Tumbuktu a yirala k'a fɔ ko min ye MINUSMA maaw ka cɛden fila ye ko olu kɔni fatura banbagati wale dɔ kɔni senfɛ. Yɔrɔso dugu la ko yen dugulamɔgɔ dɔw kɔni kɔnɔ galen don ko ka sabu kɛ cɛ marifatigiw ka tɛmɛli dɔ kɔni senfɛ. Hali bi lakanabaliya kɔni hukumu kɔnɔna la an b'a kun ɲɛsin Burukina jamana kan. A yirala k'a fɔ ko olu fana ka finitigi fila kɔni fatura ko ka sabu kɛ banbagati wale kɔni ye. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye Mali kɔni diinɛko kɔni ye o kuma gannen don kosɛbɛ. Maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko Imam Mayi Watara ko ale kɔni kun man kan tɛ ka jɔnjɔ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen dire kɔnɔna la ko yen dugulamɔgɔw kɔnɔ galen don ko ka sabu kɛ ko min ye fleuve Niger ye ko o ji kɔni bɛ ka caya. Ayiwa an balimaw aw bisimila ye an ka bin don kibaru kɛnɛ kan an bɛna da don ni kibaruya ninnu kɔnɔna k'olu ɲɛfɔ aw ye. Ayiwa an ka kuma ɲɛlabila la komi an y'a fɔ cogo min na an ka kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Tombouctou kɔni dugu kɔnɔna ma. A yira k'a fɔ ko MINUSMA maaw kɔni ka cɛden fila kɔni bɛ yen nɔ ko olu fatura banbagati wale dɔ kɔni senfɛ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma kuɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko MINUSMA maaw ka cɛdenw kɔni dɔw ko olu kɔni atakira cɛ marifatigi dɔw kɔni fɛ. Ayiwa ko ni waleya in kɔni ma kɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ décembre kalo tile 16 kɔnɔna la n'o kun ye juma tɛmɛnen ye ko Tombouctou kɔni dugu kɔnɔna la ko min ye MINUSMA maaw ye ko k'u to u ka patrouille kɔni senfɛ u bɛ yala yala minnu kɛ walasa lakana bɛ se ka kɛ ko o kɔni senfɛ ko cɛ marifatigi dɔw kɔni nana ka mugu kɔni ci olu la. Ayiwa ko u ni maa kofɔlen ninnu kɔni karila ɲɔgɔn na nka a yirala k'a fɔ ko MINUSMA maaw kɔni fan fɛ maa fila kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni fatura ni maa kelen yɛrɛ kɔni ye musolamɔgɔ ye. Ayiwa ko maa naani fana kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni joginna kosɛbɛ nka hali bi kɛlɛ in kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko MINUSMA maaw kɔni sera ka cɛ marifatigi kelen kɔni minɛ. Ayiwa an b'a yirala k'a fɔ ko ni waleya in kɔni kɛlen min ye MINUSMA maaw ye olu de ye communiqué kɛ ka ɲɛfɔli kɛ a ko kɔni kunna nka ko hali bi ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa u bɛ se k'u bolo da ni maa tɔ ninnu kan cogoya min na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen Yoroso mara la ko cɛ marifatigiw kɔni ka tɛmɛli dɔw kɔni senfɛ yen dugulamɔgɔw kɔni silannen don kosɛbɛ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko juma tɛmɛnen min kun ye décembre kalo tile 16 ye Yoroso dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni ale ye Kunbiya kɔni commune ye dugu in yɛrɛ tɔgɔ ye ko Marina. Ayiwa ko ni dugu tɔgɔya in kɔni na a yirala k'a fɔ ko cɛ marifatigi dɔw kɔni taara yen bɔɲɛli la yen nɔ. Ayiwa ko u ka nin bɔɲɛli in kɔni fɛ k'u taara yen dugulamɔgɔw kɔni nasira ko sabula u ka kumakan yɛrɛ kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ o de k'a fɔ ko kalanyɔrɔ la ko u ka silamɛya kalan kɛ ko u kana kalan wɛrɛ kɛ min ni silamɛya kalan kɔni tɛ kelen ye. Ayiwa u tilala ka yira k'a fɔ tuguni ko kilasiw kɔnɔna la ko ka cɛ ni muso kɔni bɔ ɲɔgɔn kan ko k'u bɛɛ lasigi u dama yɔrɔ la ko o de ye sariya kɛcogo ye. Wa u y'a yira k'a fɔ ko olu ye nin kumakan minnu fɔ ko n'u olu kɔni ma bato ko olu kɔni bɛna min ye nin yɔrɔ kofɔlen kɔni kalanyɔrɔw ye ko u bɛna a bɛɛ lajɛlen kɔni datugu. Ayiwa o kuma kɔni fɔlen ye yen dugulamɔgɔw kɔni caman kɔni wulilen don u ja sirannen don ka sababu kɛ ni maa kɔfɔlen ninnu kɔni ka tɛmɛni ye sabula ko u ka tɛmɛni y'a yira k'a fɔ de ko u ye kangarimada de kɛ u ye. Ayiwa o de to nin yɔrɔ kɔfɔlen maaw kɔni wulilen don k'u jɔ wa u sirannen don kosɛbɛ o de la u ye welewele bila an ka cɛmancɛ fanga maaw ma ko ka wuli k'u jɔ walasa olu ka denmisɛnninw ka kalanko bɛ se ka kɛ cogoya min na ani olu yɛrɛ bɛ se ka lakana cogoya min na. Ayiwa hali bi lakanabaliya kɔni hukumu kɔnɔna la an bɛ wuli k'an kun da Burukina dugu kɔni kan. A yirala k'a fɔ ko banbagati wale dɔ kɛra yen fana ko yen finitigi fila kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni fatura. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko sibiri min kun ye décembre kalo tile 17 ye ko Namantega ni ale yɛrɛ fan fɛ ko dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni o dugu tɔgɔ ye Silimange ko banbagati wale dɔ taara ka ɲɛsin o yen finitigiw kɔni ma. Ayiwa ko o finitigiw kɔni na a yirala k'a fɔ ko maa fila kɔni bɛ yen nɔ olu fatura maa 5 fana kɔni bɛ yen nɔ olu joginna kosɛbɛ. Ayiwa ko ni kunnafoniya ninnu yɛrɛ lasera ma ni maa minnu ye o de ye k'a fɔ ko Sahel sécurité alerte ne olu bɛ Burukina jamana kan olu de ye ni kunnafoniya kɔni lase an ma ka yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ n'o olu kɔni joginna ko olu bɛɛ lajɛlen taara kɛnɛyaso kɔni na. Ayiwa Nametaga ale kɔni bɛ Burukina kɔni nord yanfan de kɔni kan bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama Burukina ni Mali ani Niger ko banbagati wale kɔni ɲɔ ɲalen dɔ yen kosɛbɛ ka sababu kɛ maa murutilen dɔw kɔni fɛ. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen an bɛna an ka Mali kɔni diinɛko kɔni kan. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin wagati in na diinɛ kɔni kunkanko kuma kɔni wulilen don kosɛbɛ ni maa caman kɔni bɛ k'i ka hakilina kɔni fɔ. Ayiwa ko o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ min ye Imam Mayi kɔni Watara ye ko ale kɔni ye jɔnjɔ dɔ kɔni sɔrɔ n'o ye an b'a fɔ o ma chevalier de l'ordre national ko o kɔni dira ale kɔni ma an ka jamana kɔnɔna la. Ayiwa o dilen kɔni ma o ye kuma caman kɔni na wuli sabula bɛɛ lajɛlen b'a kalama Mayi Watara ale kɔni kunkanko kɔni ma nɔgɔ an ka jamana kɔnɔ maa caman y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ diinɛ wɛrɛw kɔni lagosi. Ayiwa o senfɛ min yɛrɛ kɔni ye kunnafonidilaw ye ani maa caman u bɔlen don ka kuma bɔlɔlɔw kɔni sanfɛ ka yira k'a fɔ ko min ye an ka autorité ye ko u kɔni bɛ ka Mayi kɔni su ka kɛ diinɛ tɔw kɔni kan nka jaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko o kumakan ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye sabula min ye ni
médaille kɔni dilen Mayi ma a dira diinɛ wɛrɛ maaw kɔni ma sabula ni kɛnɛ kan yirala k'a fɔ ko min ye chrétiens ye ko olu fana ka ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ yen nɔ n'o ye Jean Gervais ye wa ko médaille in dira o fana ma nin kɛnɛ kelen kɔni kan o de ye k'a fɔ ko gouvernement kɔni ma maa kɔni bɔ maa la u ma diinɛ fana bɔ diinɛ na ko sabula bɛɛ lajɛlen kɔni ye médaille sɔrɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na nka an bɛ wagati min na bi kumaw kɔni cayalen don bɔlɔlɔw sanfɛ ka yira k'a fɔ ko min ye Mayi Watara ale ni a ɲɔgɔnna caman ko gouvernement kɔni bɛ ka olu sukuku kɛ diinɛ wɛrɛ kɔni kan ko bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama ko Mayi ye pays laïque de ko nka ko Mayi ka kuma caman kɔni na ko a bɔlen b'a fɛ ko a bɛ ka diinɛ wɛrɛw kɔni lagosi nka min kɔni ye gouvernement ye olu kɔni ma kuma nin ko in kɔni na wa Mayi yɛrɛ fana ma jaabili kɛ nin ko in na ayiwa ni kunnafoni kɔni kɔnɔna la an bɛ se ka min fɔ o de ye k'a fɔ ko nin kɛnɛ kan diinɛ wɛrɛ maaw ye médaille sɔrɔ min ni Mayi yɛrɛ fana kɔni tɛ kelen donc o bɛ ka yira k'a fɔ ko gouvernement kɔni ma diinɛ bɔ diinɛ la ko an bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen ye an ka Mali jamana kɔni kan ayiwa min ye kunnafoni kuncɛ ye an bɛ wuli ka se Dire n'o bɛ Tombouctou mara kɔni na ko ji kɔni ko bɛ ka olu kɔni kɔnɔla gan kosɛbɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yira k'a fɔ min ye fleuve Niger ye ale ye bolofara dɔ kɔni bɛ sa fo nin yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na ayiwa o de hukumu kɔnɔna la Tombouctou kɔni gouverneur ye sɛbɛn dɔ bɔ novembre kalo tile 30 kɔnɔna la sɛbɛn kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko dugu damadɔni bɛ yen nɔ ale ka lamini na kɛrɛnkɛrɛnnenya Dire ale n'a ɲɔgɔnna caman ko u bɛɛ lajɛlen ka wuli k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la ko sabula ko fleuve Niger kɔni fa t'a fɛ wa ko o kana kɛ tiɲɛni ye sabula an bɛɛ lajɛlen b'a kalama ko san tɛmɛnen in na a tiɲɛni ɲɔgɔnna delila ka kɛ Dire wa sow kɔni tiɲɛna wa maa dɔw yɛrɛ kɔni nin tora la o de kun na ni dugulamɔgɔw kɔni sirannen don kosɛbɛ ko walasa o waleya ɲɔgɔnna kana segin ka na tuguni sabula k'an bɛ wagati min na bi ko hali ni maa yɛrɛ kɔni ma kuma ko ji kɔni bɛ ka tiɲɛni kɛ sabula u ka sɛnɛyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya maloforow la u bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen don ji ye wa u ka balo bɛ ka tiɲɛ wa u sirannen don walasa san tɛmɛnen ta ɲɔgɔnnaw kana yiriw la n'o ye k'a fɔ maaw yɛrɛ ni ka to ci la o de to wulilen don k'u jɔ nin ko in na wa gouverneur kɔni y'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi u yɛrɛ la wa ko u bɛna mesure dɔw sigi sen kan walasa maaw bɛ se ka kisi cogoya min na nin waleya in kɔni na ayiwa lakɔlɔsiw y'a yira k'a fɔ ko nin dugulamɔgɔ ninnu caman ka so jɔlen don jiboli sira de kan an bɛɛ lajɛlen dun kɔni b'a kalama ji kɔni t'a boli sira kɔni bila ni ji kɔni cayara a bɛ segin ka na a sira kɔrɔlen ninnu kɔni na o de bɛ ka kɛ nin yɔrɔ in kɔni gɛlɛmayɔrɔ sabula ko so caman jɔlen don jiboli sira kan ayiwa ni an bɔra Dire hali bi Tombouctou kɔni mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya Burem kɔni cercle la yen sɛnɛkɛla dɔw yɛrɛ kɔni wulilen don ka jɔ ko olu ka balo bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna ko ka sababu kɛ jiko ye ko olu kɔni nisɔngoyalen don o ko la olu kɔni t'a dɔn olu bɛna min kɛ sabula ji kɔni bɛ ka tiɲɛni kɔni kɛ olu kun ani ni Burem yɛrɛ tɛmɛnen ka bɔ yen ko buguda caman bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na ko inondation kɔni bɛ sɔn ka kɛ yen nɔ ko ka sababu kɛ ji cayali kɔni ye sabula n y'a fɔ ye n ka kuma kɔnɔna la ko nin kun kɔni tɛ dɔwɛrɛ o de ka fɔ ko maa caman kɛlen don ko ka taa i ka so kɔni dɔ jiboli sira kɔni na o de to ni dugulamɔgɔ ninnu kɔni wulilen don ko ka wele bila an ka gouvernement ma k'u ka fɛɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka dɛmɛ dɔw ye cogoya min na ayiwa an balimaw ni de kɔni kun ye an ka bidon kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an kɛ an ka baroda wɛrɛ